بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah ko tiɲɛ. Wajibati. Naamu. Bi ye juma ye. Odo. Lahɔrɔma dondo. Kosɛbɛ. Ala batuli. Ala ɲini. Naam. Yafa deli Ala fɛ. Ɔhɔn. Wajibati jinɛ ni mɛlɛkɛ ni wurudana ni hadamaden Ala m'an da foyi kama u kɔ. Tiɲɛ. Wajibati k'a dɔn Ala. Ɔhɔn. Anw danganiyalen don n'a ye. Naamu. Ale de y'anw da. Wallahi. An danganiyalen don n'a ye. Naamu. A y'an bila jamana min kɔnɔ n'a to a ma ko Mali. Ɔhɔn. Wajibati wallahi anw dalen don a la. Kosɛbɛ. I k'a dɔn Ala y'an kanu n'o de ye. Hali. Kanu in diyara an ye. Awɔ. An bɛ Ala fo ka da o fana kan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Wajibati. Naamu. Allahumma. أين أسأل نعم. كلال أفوا والأفياتا نعم. في الدنيا والآخرة وجبت كادو على نيسي مساي واحد دو كلي فويت فرق والله أما ينو على دفع نعم على نالي دي بنا على مدي نيكي سدا يكادو أكلي وكلي سامبا دورو على مي نالي دي بنا على مدي كوزيكي دا أكلي وكلي سانكي مدورو على مي ni cɛwo cɛ bɛ dugukolo sanfɛ n'a ye kulo 130 k'i la ka pasa 130 ni 60 k'i la wajibate o Ala o ngamu o Ala de ma se masa Ala wajibate an b'a ɲini a fɛ anw ka nin jamana in min do a ye Mali anw b'a ɲini Allahu Taala fɛ anw bɛ diɲɛ fan min fɛ gɛlɛya b'a la tile ka kalan saa tɛna ka caya wa ji t'an fɛ yan wajibate a bɛɛ ta a ka ca san bayirika caman ye an balolen bɛ Ala ka masa kɔnɔ Ala anw b'a ɲini fɛ an minnu ye Malidenw ye anw y'a ɲini fɛ Ala an ka jamana an sɛgɛnna an tɔɔrɔla maajugu b'an kan wajibate janfandi bi fantan naani bɛɛ lajɛlen na Ala e de b'u dɔn nin kɛra ka da kun min kan e subahana wa taala b'a dɔn Ala an y'a ɲini fɛ degun in da ka bɔ jamana in kan Ala an y'a ɲini fɛ jamana in lafiya degun tɛ min kɔfɛ Ala an y'a ɲini fɛ min ye janfan o janfa min bi so kɔnɔ min bi kɛnɛma e Allahu Taala b'a dɔn don an n'u cɛ ni donna an n'u cɛ Ala u halaki i k'u malo Amin. Amin. Allah o k'i ka Ala ya kama. Kosɛbɛ. A kɛ Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Amin. A kɛ Maka ni Madinɛ kama. Amin. Allah. Amin. A kɛ Kuresiw kama. Amin. Allah. Amin. A kɛ Alikaba kama. Amin. Allah. Amin. Se t'anw ye. Amin. Dabali t'anw ye. Kosɛbɛ. Allah anw bɛ de deli. Wallahi. A se bɛ e de ye. Kojugu. A dabali bɛ e de bolo. Kosɛbɛ. Allah. Tubabu sali min n'a natɔ filɛ ni sa bɛna yɛlɛma. Naamu. Allah o kɛ hɛrɛ ye. Amin. Hɛrɛ min n'an ka jamana den bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ. Amin. Amin. Allah o kɛ hɛrɛ ye. Amin. An ka jamana den bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ. Amin. Allah o kɛ yafa ye. Amin. K'o don an ka jamana den bɛɛ dusukun na. Amin. Amin. Min ni i k'a dɔn hakilina tɔw tɛ kelen ye. Walima min bi fan wɛrɛ fɛ min bi gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ Ala a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma i k'a bɛɛ kuntilenna kɛ kelen ye wallahi amin sebe Ala amin amin sebe Ala kun fa kun kɛ Ala ne ko min ka kɛ yɔrɔnin kelen don bon a y'a fɔ kul fa yaqul o masakɛ de ye Ala an ka jamana jidi amin an ka jamana jidi amin Ala kana an dojugu bolo abada Ala kana an dojugu bolo abada Ala i k'a du malo amin i k'u halaki amin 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 أعوذ بالله إتقى كرتا أيوة إتقى كرتا كرمك كفاتيا دي كدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمين اللهم صل على سيدنا أمين أي بارو دبلا أي بارو دبلا أي بارو كرتا أمين لا إله إلا الله أمين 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 ترانتي أكو جلابي واركو جلابي دوكي أكو سبع أمين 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 ترانتي أكو واركو بي فانتان بي مولا أي تغربا هل بي ترانتي كرمك نما فيه بيبو nga ka dumuni kɛ so kɔnɔ nisɔndiya kɔnɔ haramu t'a la haramu t'o la dɛ ka sɛfa wajibate n'i ka denbaya k'o ɲimi wajibate i k'a dɔn an karamɔgɔ Usmane Madani Sherif Hayidara ɲuman i k'i fori ka b'i ja kɔrɔ i ka denbaya la an k'an gelo k'i yuguba dɔɔni baasi t'o la baasi foyi t'a la de y'a fɔ an ye Ala m'a nɔgɔya Ala k'a musaka nɔgɔya Ala k'a musaka nɔgɔya amin ya rabbi la ilaha illa huwa shahadu ayo bolo kɔrɔta amin al-fatiha amin allahumma salli ala sayyidina amin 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 alhamdulillahi rabbil alamin Jeka pip kaka firfan la kodon karamɔgɔ de batungara nam bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka l'indépendant o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mohamed Hayidara Sherifika ko n'i ye buguri kɛ i tulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ na i laban b'i ka kelen ni dulo kɛ wajibate k'a dɔn kunun ko ngana ka laban ka kɛ maa ye maa min bɛ ɲini ka kɛ sɛdenninw dalasogo ye o kɛra docteur Umar Mariko ye Umar Mariko bonya ni karama ani sengo la wajibate
wajibate k'a dɔn kuma fɔ ani yɛrɛ jabɔ wajibate e ko o ma ba dɔgɔtɔrɔ Umaru Maruko ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunun ko alamisa ye wajibate i k'a dɔn selifana tile waati min kɔni ye wuli ka jɔ ye i k'a dɔn sariyatigiw y'o kɛ Ala m'an kisira isu ye n'o kɔni dir'i ma sariyatigiw fɛ yen wajibate k'a dɔn o ye ka taa fɛn dɔ ɲɛf'i ye mun fɔra wajibate k'a dɔn Umaru Maruko i k'a dɔn a boloma dalen bɛ tɔn bolo yɛrɛ min kan n'o ye Sadi Yawuru bi kungo wajibate i k'a dɔn welelen don bɔgɔ jɛnnen kan min kɔni fɔlen don ani min sɛbɛnnen don n'a kɛra o ye o tɛ kunnafoni duman ye wajibate i k'a dɔn o de ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Maruko a ma ɲɛ min kɔni ye kɔrɔfɔ cɛjugu ani jamana danganɛwalew tali ka jamana sɛgɛrɛ a laban bɛna taa wo f'a ka parti politique ka min ye Sadi ye sabula n'i ye hakilinaw bɔ ka jateminɛw kɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Maruko i k'a dɔn a ye kuma gɛlɛn da k'a ka jamana sɛgɛrɛ sabula min ye Mali sɔrɔdasiw ye doni min kɛ hali Kidal Umaru Maruko ale kɔni jamana de bɛɛ nisɔndiyara fo n'a kɛra ale ye sabula kɔrɔfɔ minnu a n'a kelen bɛ ka kuma cɛjugu minnu da ka da o fana kan a bɛ maa dusu bɔ a ko min ye jamana ye yɔrɔ bɛɛ brigade d'autodéfense ka taa ɲɛsin jɛrɛjɛkuru kɔrɔ dunan min bɛ yan n'o ye Wagner ye olu ka hakilina min dalen bɛ ka ɲɛsin malidenw ma sabula civiliw debara ka sa o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ sɔrɔsiw ye sebaaya min sɔrɔ ni ka kɔrɔnfɛla minɛ ale t'o filɛ ayiwa ko duman ye koyi ale yɛrɛ t'o filɛ i k'a dɔn cɛya ye sabula malidenw hali ni bamaji don hali ni minnu ye malidenw yɛrɛ fa olu yɛrɛ bɛ taa fa olu fana ye maliden ye Umaru Maruko kɔni ka kɔrɔfɔ bana mininen don ale ka wuli ka jɔ ni cɛsiri a ye fɛn caman kɛ wajibate hali ni maa min ye nura min ni min kɛra Dr Umaru Maruko ko in yɛrɛ gɛlɛya daminɛna nɔfɛ o de la sabula a y'a jira k'a fɔ min ye nurakaw olu fa b'a u na kɛ Mali sɔrɔdasiw dɔ ye ni kuma gɛlɛn minnu bi bɔ a da jango jamana bi bolo min kan ani jamana bi degun min kɔnɔ Umaru Maruko a ma se ka dɛmɛ ta walima ka kuma duman da k'o sɛgɛrɛ fo min ye tegelemalu ani kuma purukutulenw ye wajibate k'a dɔn ko nin de barika bonyana sa a ma ɲɛ min kɔ a yɛrɛ ye kusukusu kɛ wajibate k'a dɔn ŋanaya ye tiɲɛ ye ŋanakɛ n'a gɛlɛyara i dara i bɛ boli nka t'i kɔfilɛ walima i ma segin o to a ye sira ye Dr Umaru Maruko a bɛ siran ɲɛ boli in na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min y'a ka parti ye i k'a dɔn o fana ma kisi sabula min ye tegelemalu ani kuma bana minnu ni kuma jɛngɛnenw ye o kɔni de taara wolo nin ko in na a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten o kuma u taara da Sadi a ɲɛmaw tulo ka u jabala la u ka sigi n'a ye wajibate k'a dɔn janvier kalo tile 8 nata min kɔni ye Sadi Yawuru bi kungo a bi daakolon k'a filenkolon di i k'a dɔn min kɔni ye kuma ye politiki kuma tɛ b'u dabile ye sabula o y'u bolo politiki tɔ yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko nin kuma min fɔlen filɛ wajibate k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten Dr Umaru Maruko hali boli min n'a b'o kɔnɔ a delila ka kuma gɛlɛn fɔ faransikaw ka télévision so dɔ kan min ye TV5 Monde ye wajibate o ye mɔɔw kamana gan a ye mɔɔw tɔɔrɔ sabula i ka jamana den jamana b'i bolo la wajibate k'a dɔn bingali ani faali jugu talen don ka jamana denw sɛgɛrɛ minnu b'o wuli ka jɔ ni cɛsiri la k'u na malidenw kisi ne e laban na tun wajibate k'a dɔn ka kuma gɛlɛn da k'olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara i ka maa ye maa ma ye ni bana gɛlɛn y'a minɛ wajibate ni fura t'i bolo ka d'a ma wajibate t'a fɔ a ye ko Ala ka nɔgɔya kɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la soir de Bamako wula karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye ko Ben Sherifu a ko min ye Imam Mamu Diko kanubagaw ye karamɔgɔ da batungora e k'olu kanu kɛntɛ ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to u bɛ se ka dankɔrɔba in kunbɛn cogo min na ni ka bɔ Algérie sigi kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔ kun tɛmɛnen karamɔgɔ da batungora kuma cayara kosɛbɛ Imam Mamu Diko karamɔgɔ da batungora tɔnbolo mun bɛ n'o ye semasi ye i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni ye olu ka ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ Imam Mamu Diko a bɛ Alger min ye Alger Imam Mamu Diko k'a kun taara mago la nka min ye Algérie ɲɛmaw ye karamɔgɔ da batungora ɲɛfɔli la n'o y'a yɛrɛ ka ɲɛfɔli ye a na kɛ n'olu y'ale wele karamɔgɔ da batungora ni k'ale kuma ɲɔgɔnya n'o tɛ k'ale ma wuli olu ka taali kama sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ko min gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ o de maa minnu tun ye marifa ta jamana in juguya la karamɔgɔ da batungora b'a ye k'a fɔ Algérikaw y'u
bisimila ni ka ji ni to d'u ma ni ka tila ka siyɔrɔ d'u ma karamɔgɔ daba kɔnɔ u y'o kɛ ka da kun jumɛnna n'i y'a lajɛ accord de paix d'Alger o min baara in nun donna Alger ni kana tɔ jalatigɛ Bamako yan san 2015 hali bi u b'o nasira kan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba kɔnɔ min ye Algerikaw ye u bɛ mun ni nɔfɛ min ye Mali ka bɛn ni basigiko la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ni den jara denminɛ ka tɛmɛ denba kan suya ko na k'i kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba kɔnɔ b'a ye k'a fɔ nin ko in a gɛlɛyara Mali ale ka lasigiden mun bɛ Alger karamɔgɔ daba kɔnɔ u y'o wele ni k'o ɲininka u dalakanna mun de b'aw fɛ nin ko in na min ye o nɔgɔni fɛnɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Ablaye Diop ye ale fɛnɛ ministre des affaires étrangères Mali kɔnɔ yan ale fɛnɛ Algerikaw ka ambassadeur wele k'a ɲininka dalakanna mun de ko b'a kɔnɔ Mali ko la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye dɔ kana min ta sara an bɛ tajuru sara kɛnɛ an b'o de kan nin waati la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ni Algérie an tɛ kɛlɛɲɔgɔnma ye a ko n'i ye tarikuw ta k'u lajɛ karamɔgɔ daba kɔnɔ Mali ale Algérie bɔ bolo min ye Faransi ka kɛlɛ ye i b'a ye k'a fɔ président Modibo Keita ale ka wuli ka jɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko abadan kana ɲinɛ o kuma kɔ a ko n'i ye bi kow lajɛ karamɔgɔ daba kɔnɔ an ka wuli ka jɔ kɛ an k'an daɲuman don kow la n'o tɛ gɛlɛya minnu bɛ Mali ni Algérie cɛ nin waati la nin kan ko wɛrɛ bɛ bɔ a kɔnɔ Ala k'an kisi o ma yarabi sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ Imam Mahmud Dicko bɛ Alger karamɔgɔ daba kɔnɔ a nɔfɛmaw a kanubaw maa minnu y'a ka lafasatɔn baarakɛlaw ye ko k'u bɛna wuli ka jɔ belebeleba kɛ ayiwa min ye dankɔrɔban ye n'a bɛ na karamɔgɔ daba kɔnɔ k'a tɛna se ka dogo malidenw na k'u b'a kunbɛn k'a daminɛ pankuru jigi kɛnɛ fo a ka so sɛbɛnnikɛla ko min y'o nɔgɔni fɛ karamɔgɔ daba kɔnɔ b'a ye k'a fɔ tɔn wɛrɛ bɛ yen n'o ye collectif pour la défense des militaires ye an ko a ma ko SEMU karamɔgɔ daba kɔnɔ ko olu ye surasiw kɔkɔrɔmadonbaw ye surasiw ka di olu ye karamɔgɔ daba kɔnɔ wa k'olu fana bɛna bɔ o don kelen ni semasi maaw y'a ŋaniya ka bɔ k'u bɛ Dicko kunbɛn olu fana b'u ka maaw labɔ ka bɔlɔnfurancɛ minɛ ni k'u ka nisɔndiya yira surasiw la a ko gɛlɛyara o man ɲi dɛ o man ɲi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ hakilina jiginna ni ɲɔgɔnna dɔ de la kuma de la k'a fɔ semasi maaw olu y'u ka ŋaniya siri ni ka Dicko kunbɛn min kɔni CDM maaw ye olu fana ko k'olu bɛ bɔ a ma ɲa min kɔ min ye Bamako gouverneur ye ale ye bɛɛ lajɛlen ka bɔli bɔ a ma sɛbɛnnikɛla ko o nasira kelen de fana filɛ nin ye ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ karamɔgɔ daba kɔnɔ Imam Mahmud Dicko kanubaw ka ca min ye CDM kanubagaw ka ca n'olu bɔra ka bɔlɔnfurancɛ minɛ don kelen heure kelen waati kelen sira kelen kɔnɔna la a k'o fɛn tunnen bɛɛ t'i ye o ye kojugu de o de ye balawu ye gouvernement man ka sɔn abada ninnu fila bɛɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn kun bɛɛ bɔlɔnfurancɛ la a maɲi o tuma min ye waati tɛmɛn'o la karamɔgɔ daba kɔnɔ u y'u ka taama bali cogo min na e kɔni kelen o b'o nasira kelen kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ sɔri de Bamako kɔnɔ Ben Cherifu ale ka sɛbɛnni don Boy-Diabaté ne bɛ n bolo kari ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Boy-Diabaté k'a dɔn safiɲɛ dɔ balo bɛ Ala bolo maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Kasum Tera Bɔbɔkɛ Bilen Kasum ko a k'i k'a dɔn maaya da ye hakili ɲumanya ye maa min mana hakili ɲuman sɔrɔ a b'i mago dilan ka maa wɛrɛ mago dilan Bamakɔ Mali yɛrɛ nafoloba bi sɔrɔ yɔrɔ min o ye Bamakɔ suguba ye Bana nafolotigi Sengola nin bɛɛ lajɛlen bi Bamakɔ suguba kɔnɔ Boy-Diabaté k'a dɔn a man kan min ye nin nafoloba in bi sɔrɔ yɔrɔ min ayiwa jamana yɛrɛ jigi dalen bɛ yɔrɔ min kan n'o ye sugu kɔnɔna ye yen ka taa kɛ nɔgɔ ye yalima nafolotigiw sigilen don nɔgɔba min kɔnɔ Bamakɔ suguba la waati dɔ ma se sa wa an ka an yɛrɛkun lajɛ ka hinɛ an yɛrɛ la Bamakɔ suguba bi jɛya cogo min na Boy-Diabaté i k'a dɔn fɛn o fɛn n'i y'a ɲɛnen ye maa damadɔ bi fara ɲɔgɔn kan hakili ɲuman bi sɔrɔ n'o kɛra kaban Boy-Diabaté k'a dɔn hakilinaw bi kɛ sababa ye min ye Bamakɔ ye n'i ye jɛnsɛgina ni jamana baw ta k'a lajɛ u ka sɛbɛnfuraba dɔ bɛ yen n'o ye livre ba dɔ ye Boy-Diabaté o ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn Bamakɔ dugu 25 Bamakɔ de ye 16 n'a ye min nɔgɔn bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan u ka livre min bɛ yen n'u k'a ma magazine Forbes a sɛbɛn'o de kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko Boy-Diabaté i k'a dɔn man ka kɛ milliardaires bi yɔrɔ min Boy-Diabaté i k'a dɔn nafolo bi sɔrɔ yɔrɔ min Bamakɔ yan o suguba nɔgɔcogo Boy-Diabaté o man kan sɛbɛnnikɛlaw ko denmisɛn dɔ bɛ yen sifin don min ye Musa Tarawele k'a ma ko Bill tɛ fara ko la sabula Bill ka wuli ka jɔ
ni cɛsiri k'u ɲɛ jamana yɛrɛ ye jamana ɲɛtaa bɛ sabati hakili ɲuman kɔnɔ jɛkulu yɛrɛ b'a bolo u ko min ma association de lutte contre la pauvreté et la protection de l'environnement ale de nana sigi k'i miiri nin ko in tɛ se ka kɛ k'an balolen to a nana wulikajɔ bolo da bon jabate wulikajɔ min kɛra sababu ye ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min n'u k'a ma ko sugu jɛyatɔ sugu jɛyatɔ maa ma to kɔ koyi bolofara fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ bon jabate ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan u ni bili ka ɲɔgɔn ye kɛ bon jabate min na Bamakɔ suguba i k'a dɔn a bɛ jɛya cogo min na nɔgɔw b'u kɔ don o la cogo min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kun tɛ di kuntigi kɔ suguba Wajabate mawo mabala no ye faama ye n'olu da kan ka don a la olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛra ka to olu kuma ɲɔgɔnya minisiri min ye Mahamadu Samake ale i k'a dɔn kɛnɛ ani fiyɛfɛn minisiri ye ani jɛya minisiri wajabate o kuma ɲɔgɔna o y'a jira k'a fɔ nin hakilina ɲuman ye colonel Abdoulaye Mayiga o ye minisiri ye min bɛ marabolo kunna ani mara cɛbɔli wajabate o kuma ɲɔgɔnyara sɛbɛnnikɛla ko a tɔ tora maa tɔw yɛrɛ ye maa tɔ minnu yɛrɛ bolo bi cala n'a bɛ ko olu yɛrɛ kama n'olu yɛrɛ de kan ka kɛ olu kuma ɲɔgɔnyara n'i ye Bamakɔ suguba ta k'a lajɛ wajabate k'a dɔn jɛkulu caman bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ko k'ale ye jɛkulu ɲɛmaa ye wajabate k'a dɔn a tɛ se ka fɔ maa kɔ Musa Tarawele a ye Ala minɛ sa k'a bɛɛ lajɛlen taama kelen kelen u ka sigi kɛnɛ kelen kan ka kow da jira ɲɔgɔn na ka kow ɲɛfɔ Bamakɔ suguba bi jɛya cogo di wajabate i k'a dɔn a fɔra bi sɛbɛnnikɛla ko Gawusu Kulubali o ye association des commerçants détaillants du marché n'o ye Bamakɔ suguba ye i k'a dɔn ale o ɲɛmaa ye ale yɛrɛ ko olu bi dabali tigɛ ni fɛɛrɛ tigɛ la sa kalo 12 a bi jɛya cogo min wajabate o fana k'i bɔ yen i k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ ɲɛmaa bɛ yen a ko n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ feere yɔrɔ ka ca bozola sigi da de la wajabate a bi kɛ sababu ye nɔgɔ ka ton ɲɔgɔn kan sa kalo 12 o tuma min ye sugu jɛya tɔn ye wajabate bɛɛ lajɛlen da de kan ka don a la nin tɛ maa ko ye koyi nin ye yɛrɛ ko ye yɛrɛjɛkulu 14 wajabate coordination des associations des groupements commerçants du Mali u k'a ma KGCDM association sigida baara bozola acte citoyen u k'a ma ASBAC wajabate fédération nationale des associations des commerçants détaillants wajabate i k'a dɔn k'a ma ko FENA CDC Allah association des détaillants du Mali wajabate k'a dɔn ayiwa o fana y'a dama tɔn ye u k'o ma ko yɛrɛdɛmɛ tɔn min ye ayiwa syndicat national des commerçants détaillants du Mali sinako de wajabate o fana y'a dama ta tɔn ye a ka ca wajabate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔnna sa ka Ala minɛ ka fara bili kan wajabate k'a dɔn hakilinaw bɛna wolo cogo min na min bɛ se k'a to Bamakɔ suguba yɛrɛ bɛ jɛya waati la u kun ye marakukaw wele wajabate i k'a dɔn sugu jɛyali tun b'olu bolo nka a na kɛnɛ fɔ olu kɔni ayiwa olu man golo fa nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Salifu Sɛnpara ye o ye jagokɛla daba naani o ko u ye ozoni in kɔni ta ka na coko k'a sɔrɔ min ye Américain cakɛda dɔ ye o kun nana o k'ale bɛ se ka miliyari 50 don i k'a dɔn sugu in jɛya la nka ni Mali yɛrɛ kɛra jamana ye wajabate n'i ti dɔɔni burutu maa ma kun hali dugu jamana ka hɛrɛ b'a la i k'a dɔn b'u kɔ don i la a ko de kɔni kɛra Américains bila sababu ye ka taa di ozoni ma sabula a na kɛ larabu ye dɔɔni di wajabate bɛɛ lajɛlen bɛ miiri yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera sa bilu kɔni ye cɛ min ye ni tugu kɛra la wajabate i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛya la sabula nafolo bɔta bɛ bɔ jagokɛlaw kun a baarakɛbaw bɛ kɛ jagokɛlaw ye a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna taa ka segin t'a la ɲaami t'a la wajabate i k'a dɔn min kɔni ka ɲi jamana in kɔnɔ bi nin de don dɔ di yan walima nin gagné n ka sɔrɔ ka nin kɛ ka nin da ka s'i ma o ka bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ bi Naam. Karamɔgɔ bɛ wala ne bɛ n tigɛ don aujourd'hui kelen maa min ye sɛbɛnni kɛ o fana ye Kasum Tera ye min ye Bɔbɔkɛ Bile Kasum a ka kalimu ka di kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ bɛ wala min ye i b'a ye k'a fɔ ɲuguɲugu ɲagaɲaga kuma dɔ bɛ yen karamɔgɔ bɛ wala maa caman bɛ olu kɔni kamana gɔnna sɛbɛnnikɛla ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye kuma mun bɛ k'a fɔ Iji ko la Kasum Tera wulila joona ni ka taa Iji soba la n'o ye maison di Aji ye sɛbɛnnikɛla ko maa min ye yen ɲɛma
ɲɛmaa ye o de ye Dr Abdul Fattah Sise ye sɛbɛnnikɛla ko min ye kasun tɛra ye ɲɛgwɛn karamɔgɔ de b'a tugura ni ka kuma minɛ ɲɔgɔn da la a ko kuma mun bɛ folofolo la senfɛ bulɔnkɔnɔnaw la yalima tiɲɛ de don wa n'o de ye min ye ɲina ijiko ye karamɔgɔ de b'a tugura b'a ye k'a fɔ ko jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw talen bɛ sabu n'i y'a lajɛ Magankaw karamɔgɔ de b'a tugura bɛɛ lajɛlen de b'i doni ni ka taa Magan kɔnɔna la ni ka taa alisilamɛya jɔsen 5 na sabati sɛbɛnnikɛla ko a musaka tan tɛ a ko maa minnu bɛ taa karamɔgɔ de b'a tugura b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ miliyɔn kasabi caman di sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ diɲɛ jamana bɛɛ n'a ka kota don o de ye min ye o jaabi bɔ Magankaw de fɛ a ko min ye Dr Abdul Fattah Sise ye a y'a yira k'a fɔ Magankaw ye Mali bonya karamɔgɔ de b'a tugura ni k'an karama a ko n'i ye Mali ka kota lajɛ a ka ca ni jamana caman ta ye diɲɛ kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tugura bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ Mali ni Magan ka jɛɲɔgɔnya kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o kota ye n'o nana karamɔgɔ de b'a tugura Mali gouvernement de ta don nka n'i y'a lajɛ cakɛda n'o ye agence de voyage ye karamɔgɔ de b'a tugura olu mun bɛ jamana in kɔnɔ a ka ca fo k'a dama tɛmɛ a ko minnu bɛ yen n'u y'olu ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ karamɔgɔ de b'a tugura n'u kɔni danganiyalen don karamɔgɔ de b'a tugura k'u bɛ se ka taa ni maaw ye Magan jamana la i b'a ye k'a fɔ o ye agent de voyage 300 ni yɛrɛ hɛrɛ subhanallah 300 agents de voyage. Yara koni agent de voyage kokser de kacha. Ni ne kuma tiɲɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko Ramadu Batura ni ye ni agent de voyage 300 lajɛ. I b'a ye k'a fɔ kota jamana n'o ye faso ye ale b'a ta ka bɔ a la. Ramadu Batura ni ka tila ka tɔ tila jɔni ni jɔni. Min ye Bakari Togola ɲumangana bɛɛ lajɛlen ka jɔni sɔrɔ. Sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye ŋana ye olu kɔni bɛ wuli ni bilisi ɲiyɔrɔ sara ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye agence 300 ye. I b'a ye k'a fɔ ko hali bi dɔw bɛ ka kere ka fara kan karamɔgɔ de b'a tuma ko maa yɛrɛ ti Mali agence danyɔrɔ dɔn bilen min ye ɲɛmaa n'o ye Abdul Fattah Sise ye a ko gɛlɛya belebeleba b'a ko la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min y'a furuko karamɔgɔ de b'a tuma maa minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka taa ni jama caman ye olu de b'u bolo jan ko k'olu ta caya sɛbɛnnikɛla ko min ye maa minnu tɛ foyi dɔn maa minnu tɛ foyi dɔn pankuruko la karamɔgɔ de b'a tuma olu de b'u bolo jan ko k'olu ta caya a bara ta n'a taara ka d'u ma karamɔgɔ de b'a tuma u bɛ se k'u munumunu ni ka se ka taa di belebelebaw ma voilà o de ye coxeria ye i ka kuma nali filɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma n'i ye nin bɔgabinw lajɛ min ye jamana ɲɛmaaw ye ko k'olu tɛna dɔngɔnɔmugu du maloya kan karamɔgɔ de b'a tuma min bɛ se min na k'o bɛ bila o minɛn kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ kuma wɛrɛ bɛ yen Kasum Tɛrɛw ta ni ka ɲɛmaa sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko Magankaw kɛn bɛ ka labɛn dɔ wɛrɛ sabati ijiko la karamɔgɔ de b'a tuma jan ko maa minnu bɛ taa u ka iji baaraw kɛ olu tɔgɔw ka se ka dɔn min ye iji baaraw ka se ka ban ka bɛn ni marisi kalo ye karamɔgɔ de b'a tuma a y'a yira k'a fɔ ko awɔ lakika don nka k'o tɛ ɲinan baara kɔni kan o tuma ni Ala ye san 2025 yira n na i b'a ye k'a fɔ ko baara kuraw bɛ boloda Magankaw ye sariya ta ijiko la karamɔgɔ de b'a tuma k'a bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn k'a ɲɛfɔ maaw ye u k'u labɛn ka bɛn ni san wɛrɛ ye o tuma k'a labɛn a taabolo ka ca kosɛbɛ nka min bɛ fɔ ka nɔgɔ bɔ a la o de ye kotako ye karamɔgɔ de b'a tuma ko maaw k'u sigi a kan ko kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la gɛlɛya t'a la min ye o y'o ye min tɛ min ye o tɛ se ka k'o ye i ni min ka kan o bɛ d'i ma kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la o tuma ko n'a waati sera bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnabɔlen don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ Kasum Tɛrɛ ale ka sɛbɛnni Wajibate kana tile guwan i yɛrɛ la Wajibate agence minnu dɔnnen don dugu in kɔnɔ u ma deli ka maa jigi tigɛ u ma deli ka fili Wajibate san 30 san 20 baara don go don mɔgɔ bɛ taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la n tɛ damadɔ f'i ye a fɔ n ye dernier voyage sigay nkalon don wa wulibali don dɛ agence Almadina nkalon don wa wulibali don sigay umra wulibali don nkalon don wa wulibali yaade banabakaw ka yaade u ka denmisɛnw bɛ taa ni mɔɔ ye sisan yalima nkalon b'o la u b'a ɲɛdɔn kɔlɔn avion tigi kɔlɔn mais agence ninnu ne ko nkalon b'a la e deli k'a mɛn don jumɛn ko mɔɔ ma a tiɲɛna walima u ka hijiro gɛlɛya sɔrɔ mais non maa kana dɔngɔnɔmugu dun maloya kan abada n y'a ɲɛdɔn Ahmed Jakite Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Dabatungara n bala tɔgɔ bɛ di Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a boliko siɲɛ 397 u ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn fasiri Kasum Tɛrɛ bɔbɔkɛ bɛ Kasum ko Wajibate k'a dɔn maa tanuni a bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sa don o kɔnɔ min m'a kɛ o ka fɔ Wajibate
maa kelen tɛ kɛ jamana ye maa kelen bɛ kɛ sababu ye jamana ka hɛrɛ sɔrɔ wajabati tanu ni i k'a dɔn a ka di Ala ye ne ye maa tanu jango ni baarakɛla ɲɛmaa don walima nafolotigi don wajabati i k'a dɔn na kɔrɔ d'a kan kuma tɛ ne ma daba ye maa nataba ye dɔ wɛrɛ tɛ jali kɔ ni ne ye maa min danu wajabati u n'a fɔ daba bɛ fɛn ɲini n sɔnna wajabati nka diɲɛ jamana wɛrɛ ma n'i wele ka t'i tanu u ka jamana na wajabati nkalon b'o la douane directeur Amadou Konate wajibati k'a dɔn nafolo bɛ minnu bolo ka tɛmɛ diɲɛ maa caman kan seba bɛ minnu ye o ye larabu ye jamana min n'o ye Dubai jamana ye Émirats arabes olu de y'a kanu farafina babolo ka k'a lajɛ i k'a dɔn service da ŋana minnu bɛ yen k'u ɲɛmɔgɔw wele ka t'u tanu wajibati i k'a dɔn décembre tile 26 tɛmɛnen u ka tanu ni Mali kɔnɔ a sera douane directeur de ma min ye Amadou Konate Simbo wajibati k'a a kelen ma sɔn ka taa taama in na sabula a yɛrɛ ka miiri n'a ka kɔrɔfɔla ale kelen tɛ wajabati n'i y'a mɛn bi k'a fɔ douaniers ye san sɔrɔ wajabati k'a dun kɛn bɛ yelen ye nafolo bɛ bila jamana wagande kɔnɔ san o san wajabati ni miliyari baden bɛ ɲini u fɛ ka taa dasi wagande kɔnɔ wajabati i k'a dun o tɛ gansan ye o tuma ni jamana wɛrɛ y'i wele k'a fɔ k'a b'i tanu wajabati o tanu o minɛ o ye Bill Haki sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min kumana kɛnɛ in ka Amadou Konate nɔ na o kɛra Amadou Cissé wajabati k'a dɔn kɛnɛ in ka kuma min n'u ye kɔrɔfɔ sɛmɛsɛmɛ ka na se i k'a dɔn Konate ma a ko nin d'ale ka kɛnɛ ye ani cɛden minnu nana ɲɔgɔn fɛ wajabati olu de bɛ kuma u ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin a ma wajabati wulikajɔ ni cɛsiri min ye ayiwa Cissé a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Mali wajabati cɛnganaw de bɛ yen dali kelen d'u la k'a fɔ u bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la wajabati i k'a dɔn u y'a taamasiyɛn kɛ olu ka directeur ale bɛ kuma o tɔgɔ la a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin larabuw ma u ye nin danu ni ani nin bonya min da ka Mali douaniers sɛgɛrɛ wajabati i k'a dɔn u ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko min ye Konate yɛrɛ ye wajabati i k'a dɔn a ko wajabati a ko jɔnkala a bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn wajabati i k'a dɔn nin danuni ale tɛ wajabati douanier cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen de ka baara sera nin ma wajabati ale ye ɲɛmaa ye Ala y'o kɛ bi wajabati a bɛnna ale ma a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula nin b'a jira olu bi jamana min kɔnɔ min ye Mali ye wajabati i k'a dɔn u bi cɛsiri la u bi baara la ni diɲɛ jamanaba wɛrɛ y'o dɔn fo k'olu wele k'u tanu wajabati o ye Ala tanu ye nga a bi bonyamasɛyi kɛ ni k'o da ka ɲɛsin minisiri ma min bɛ sɔrɔ minisiri kunna sabula min ye bɔbɔkɛ bilen sanu bɔbɔkɛ jɛma Ala ni pasa fɛ fo ka sanu dagɛlɛgɛ bɔ wa maa min bɛ nafolo kɔnɔ o ka pasa ta dɔwɛrɛ tɛ hami kɔ dɛ a ko minisiri wajabati k'a dɔn o ka danaya a n'o ka wuli ka jɔ san o san a bɛ a bonya min da k'olu sɛgɛrɛ a y'u bɔ nin bɛ dɔ de fara olu ka ɲɛtaa n'u ka dabali kan Amadou Konate wajabati a ko tiɲɛna ale de ye douane directeur général ye bi wajabati nka bolofara minnu bɛ yen ɲɛmaa danga minnu bɛ yen olu ka cɛsiri i n'a fɔ Sanogo n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ Amadou le sorcier walima i k'a dɔn ayiwa min ye ɲini ka jakite olu n'a ɲɔgɔnnaw wajabati k'a dɔn u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ani n yɛrɛ dɔgɔnin Papu Touré non n t'a yɔrɔ dɔ bilen yɛrɛ a tun nanaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛn n'u ka wuli ka jɔ ani bɔbɔkɛ dɔ fana bɛ aéroport la wajabati ninnu ka cɛsiri i k'a dɔn Konate ka fɔ la a ko nin de kɛra sababu ye u ka nin ɲɛta in sɔrɔ a diyara a ye a bɛn'a ma a bonya a b'a di k'a dɔn jamana den bɛɛ ma douanier bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ ye nin ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ i bɛ nin kɔnɔ sisan an bɛ waati min na ko sisan wajabati ninnu nana dɔ de fara olu ka galabu kan ninnu nana dɔ fara u ka dongo kan u na cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ wajabati min kɔni b'a to Mali ti tɔ kɔ sabula Dubaïkaw k'olu wele k'u sɛbɛkɔrɔ tanu u m'a kɛ wari kama u m'a kɛ sanu kama wajabati fo baara ɲuman farafina ŋanaw k'olu wele k'u tanu i k'a dɔn a diyar'u ye a bɛnn'u ma wa maliden bɛɛ lajɛlen fana bɛ kuma in mɛn nin kun ye sɛbɛn ye Kasimu Tera ka fasiri don an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali Sadio karamɔgɔ de b'a tɔgɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye u ko est-ce que min ye madame Jigine Hatuma Gakou karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ min ye a ka tɔndenw ye u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko sɛbɛkɛla o yɛlɛma kun tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ tɔn bolo min bɛ yen n'o ye Fédération Malienne des Associations
karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ des personnes handicapées i b'a ye k'a fɔ n'o ye fɛn ma f'u ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ale de kɔni ye o ɲɛmaaba ye a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye hôtel de l'amitié la min y'u ka assemblée générale belebeleba min kɛra Karido n'o bɛnna décembre kalo tile 17 ma min y'u ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɔra karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u nakun tɛ fila ye o de ye an ka assemblée générale an ka ɲɛma kura sigiliko bɛ yen n'o ye san 4 mandat bɛ ta ka d'a ma sɛbɛnnikɛla ko maa min tun bɛ k'o mara san 4 madame Jiginɛ Hatuma Gago karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ maaw ma ko de ye délégués ye u bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sigi ni ka Sanajɛ ka dugu lajɛ ni ka madame Jiginɛ lajɛ u ko maanifin bɛ yɛlɛma n'i ma baara kɛ u ko munna an bɛ yɛlɛma kura don an ka tɔn kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye muso in ye muso cɛsirilen don karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a bilala yɔrɔ min na a b'a jɔyɔrɔ dɔn a b'a sen da yɔrɔ dɔn karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a b'a yɛrɛ dɔn a bɛ maatɔ dɔn min ye baarakɛlaw ka hakilina ye fɛn min ye a b'o dɔn a ko munna an b'o falen bilen ni k'an bolo sɔn an yɛrɛ ɲɛna o tuma maa o maa bɛ sali kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ko a kana nin ko in bila ka sumaya ko ye Hatuma n'a ti ko a ka jigin kɔnɔ joona joona anw ti maa wɛrɛ fɛ ne tɛ hali n'a b'a fɛ ka bɔ a la a ti bɔ a la a tɛ bɔ a la Jiginɛ an kana mugu soni kɛ soni kunyani kɛ ko taa ka ɲɛ k'a la nam ɲɔ suyara su fɛ dɛ ayi dɛ o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye di 31 selen don Nam. Sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye madame Jiginɛ ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma ale yɛrɛ kɔni ye tɔnbolo min ɲɛmaa ye Union des femmes handicapées i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ kɔni ye tigɛrɛ wara k'a yira k'a fɔ madame Jiginɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma i b'a ye k'a fɔ muso min don muso cɛsirilen don karamɔgɔ dɔ b'a tuma min ye lujura ye a ko a bɛ farisogo la karamɔgɔ dɔ b'a tuma a tɛ hakili la a ko maanifin ni Ala ye lujura k'i garisɛgɛ ye ka n'i sigi k'i ban ko ma ni k'i bolo fila da i sen kan a ko Ala de ye masa ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma Ala bɛ maa dɛmɛ maa min bɛ ca la karamɔgɔ dɔ b'a tuma maa min bɛ ɲinini na a ko olu n'u ka lujura u b'a bila Ala ka minɛn kɔnɔna la sabu bɛɛ ni sɔnfɛn don diɲɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko an jɛna n'a ye a ko madame Jiginɛ a jɛna n'a ye wa an jɛna n'a ye bon décidément toi tu vas avoir des problèmes an jɛna n'a ye passe là-dessus où est ton problème pourquoi tu veux une précision ne fɛ i kan bɔ fili la o non n ko an jɛna n'a ye o tuma an jɛna n'a ye nous sommes à dos c'est ma sœur an jɛna n'a ye tu as un problème o ye tiɲɛ problème tɛ yen i tɛ bokele ninnu ni fɛnw wele k'olu ɲininka non mais arrête nam ani Mamadu Nama le président olu ɲininka an kɔni tɛ an ta ye kamalen ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min ye madame Jiginɛ ye a ye kɛta la k'a fɔ a ko tɔ t'ale la bilen o tuma ale kɔni bilala jɔyɔrɔ min na a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ karamɔgɔ dɔ b'a jango a kana kɛ jɔyɔrɔlankolon ye a ka se ka baarakɛlaw ɲɛji cɛ o tuma k'u ka ɲini fɛn ye fɛn ye ni Ala ni kira sɔnna ma k'u sigi k'ale lajɛ u tɛna fɛnw jigi kɔ inchallah kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali sajo kɔnɔ u ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don min kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le national maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Didi Demba Tanjogora n'i y'o mɛn bɛɛ soninge ɲani Jabate a k'i ka dɔn an ka taa BDM na ne ko mun bɔ ne bi nin bɛ sina bɛɛ fo ka dɛ Jabate diyakoyɛsɛnin bilen Papa Sadio Traoré BDM bɛɛ lajɛlen jɛna ni kamalen min ka syndicat ɲɛmaa ye sina bɛɛ fo bɛ mun de nɔfɛ Jabate i ta y'i ka du ye maa wɛrɛ ka du i tɛ se k'a fɔ k'i b'o ɲɛnabɔ dɛ kabini san 2019 BDM baarakɛlaw Jabate i k'a dɔn gɛlɛya t'u fɛ sabula ni maa min bɛ baara la baara cɛsirilen jango min n'a bɛ baarakɛlaw tanu min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye jamana ma Jabate i k'a dɔn o gɛlɛya ka dɔgɔ jango wari bon do wari so u tɛ mankan fɛ tubabuw ko ten l'argent n'aime pas le bruit l'argent n'aime pas le bruit l'argent n'aime pas le bruit Jabate n'i ye milliardaire o milliardaire n'u y'a f'i ye ko nin ye milliardaire nka san kalo 12 a kuma ni popapo de bɛ réseau ni fɛn kan k'i mago la nkalon don c'est pas un milliardaire propagande don an b'a bɛɛ ɲɛdɔn propagande don o ye propagande de ye o tiɲɛ tɛ foyi t'a tigi fɛ i ye million 200 juru sɔrɔ banque la i ye 10 ni mɔɔw la baw tɛna kule fantan jamana i mana bɔ propagande do les vrais milliardaires de ce pays on connaît Jabate sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye Papa Sadio Traoré nin denmisɛn ncinin sifin gansan tɛ comité syndical BDM k'a ta Jabate i k'a dɔn k'a k'u ka ayiwa syndicat ɲɛmaa ye kamalen kunkolo b'a da la Jabate k'a sababu kɛ a ka faamuyali a n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri Jabate o de kɛra sababu ye BDM baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan maa 500
ni kɛmɛ naani bɛɛ lajɛlen ko ale kelen Wajibate mankan do kɔfɛ a ko nin wulikajɔ kɛra septembre kalo 27 san 2023 kabini don min kɔni sɔngɛrɛw ma Wajibate i k'a dɔn bangitigiw waribondigiw assurance tigiw olu ka jɛrɛjɛkuluba dɔ de to a ye ko Sina Bɛfu o de dan tɛ Sina Bɛfu joli la mun na Wajibate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awɔ ɲuguɲugu bi ɲagaɲaga wuli min ye awa INTM ye o yɛrɛ de tɔnba in ye koyi Wajibate olu k'u jɛnɛ n'a ye sabula ko in kɛra bilhaki kɔnɔ Wajibate k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri Papa Sadio Traoré ni bedam bɛɛ lajɛlen y'a ta danaya dara ale de ka kuma n'a ka kan Wajibate kuma min ye wulikajɔ ni cɛsiri a baara ka baara la Sina Bɛfu o y'a damata bolofara ye min kɔni de kelen bɛ ka dabalijugu tigɛ ka fɛɛrɛjugu tigɛ sabula olu ɲɛ b'a la k'a fɔ Papa o bi wulikajɔ ni cɛsiri min na Wajibate olu ka tɔnɔ la a nafa t'u kan u ye dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn kɔrɔfɔw Wajibate kumaw k'o jɛnsɛ fa bɛɛ lajɛlen na min kɔni bɛ se k'a to olu yɛrɛ ninkama min ka don olu ye o de ka bila ye sabula o b'olu ka affaire kɛ mais nin bi baara kɛ yɔrɔ min Bedamu na nin de bi Bedamu nin de bi Bedamu dɔn nin de bi baara kɛ Bedamu na mais y a un problème est-ce qu'il y a un problème syndicat ko sera nin na i ka kuma tɛ den mana koja maa min ye ka tɛmɛ a ba kan i kɛ suba ye Wajibate an dun bɛ donni minɛ ko bi kamalen taara Wajibate a jirala k'a fɔ min ye jamana syndicat bolo Wajibate jɛkulu de bi sigi baarakɛlaw de bi sigi i k'a dɔn k'u ka maa sigi n'o kɛra ka ban kuma t'o kɔfɛ nka min ye Sina Bɛfu ye Wajibate a n'a kɛ olu hakili bɛ ko wɛrɛ la ko wɛrɛ min ni kɔni ayiwa Bedamu kɔni u baarakɛlaw ko betu u ti jɛn n'a ye mun ni mun bɛ yen Wajibate k'a dɔn Bedamu kɔnɔ Bedamu SA u kelen bɛ k'u ni de da diyagoya Dawuda Jara Fatumata Sango Almami Dumbuya Lamine Abdelmajid Ben Fuseni Nimaga ani Usmani Konate Wajibate ni dale do de ka kɛlɛ ma yɛrɛ t'a dɔn min yɛrɛ bɛ yen nin kɔsɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la reflet d'Afrique Ala ka n'i ci n y'a sama ka bɔ Tezara premier mɔna n'an y'o min dun n'an k'o dangun n'o minɛ ka ban dun n bɛ Tesanso deuxième min n'an y'o fana min k'o ban dun n bɛ taa bɛn ɲare fɛ yen kɛlɛ bɛ yen jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn n bala cogo bɛ di karamɔgɔ de b'a tugura ne bɛ n tigɛ don joona o ka kɛ dabaliban maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Musa Jara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tugura a ko est-ce que maɲumatɔ ko a ko min ye nin cɛ in furumuso ye karamɔgɔ de b'a tugura k'a fure taara ye min ye so dɔ kɔnɔ n'o ye chambre de passe ye auzu billahi minash shaitanir rajim sɛbɛnnikɛla ko subhanallah karamɔgɔ de b'a tugura mani mɛ mani ye si de ma labɔli kɛ n'o tɛ i b'a bɛɛ lajɛlen ye a ko est-ce que min ye mara tiɲɛna karamɔgɔ de b'a tugura bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin cɛ in i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ ye ko Baba min ye ale furumuso karamɔgɔ de b'a tugura ale kɔni min kɔni bɔra ni ka taa waleya dɔ kɛ waleya min kɔni b'a kumasulu ni k'a ka furu kumasulu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye décembre kalo tile 24 wele bilala Baba ma joona joona furukɛ yɛrɛ a n'a muso sigiyɔrɔ bɛnnen don Sebenikɔrɔ ma commune 4nan karamɔgɔ de b'a tugura k'a jira k'a fɔ k'a limana jɔnjɔn dɔ k'o fatura u ka dugu la n'o ye Buguni ye sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛ in ye a taara min ye janajakɛyɔrɔ la k'a to Buguni karamɔgɔ de b'a tugura waati ni waati a bɛ telefɔni ta ni ka muso wele ni ka denmisɛnninw kibaruya ɲininkali k'a la ni ka tila ka du yɛrɛ kibaruya ɲininkali k'a la sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ muso in min ye muso min don a ka dabali n'a ka fɛɛrɛ b'a bolo sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ muso in kɔni karamɔgɔ de b'a tugura a sina ka bɔ ten sɛlɛku mɛlɛku ni ka taa a ɲamacɛ nɔfɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye cɛ timinandi belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ in kɔni a na kɛ n'o dɔnma dɔ kɔni yɔrɔ dɔ yira la karamɔgɔ de b'a tugura min ye kalabankura so jɔlen ka ban ka bila maaw ɲɛ karamɔgɔ de b'a tugura maaw bɛ taa tila kɔnɔ walima ka siya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko caman de b'an ka dugu in kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tugura i b'a ye k'a fɔ ɲamacɛ in ale ni min kɔni ye Baba furumuso ye u sina ka t'u yɔrɔ sɔrɔ nin so in kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tugura i b'a ye k'a fɔ min ye ka tile kuru karaku bɛɛ lajɛlen kɛ min ye furukɛ in y'i to Buguni hakili sina ka jigin a muso la a baara ta o don kelen a y'a muso wele so kibaruya bɛ cogo di denmisɛnninw bɛ cogo di a ko i da ka sunɔgɔ baasi foyi ti yan k'a sɔrɔ a bɛ ɲamacɛ bolo i y'a ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tugura min ye Ala nana n'a ka na ye min ye ɲamacɛ ye ka fara min ye muso in yɛrɛ kan karamɔgɔ de b'a tugura u fila bɛɛ sina ka yara ten
u sara sacogo jumɛn na hali sini ɲininkaliw de bɛ ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a to i b'a ye k'a fɔ yɔrɔtigiw kɔni sina ka bali ka taa ni maa 2 yɛrɛkɛlen sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u tɛ diɲɛ na bilen karamɔgɔ de b'a to u ye sapeur pompier maaw wele min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bolodara polisi minnu bɛ n'o ye police scientifique maaw ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni b'u ka baara la nin waati kɔnɔna la maa 2 n'a dun ma k'a fɔ k'u bɔyɔrɔ ma dɔn malidenw kɔni don u sina ka foro ta ni ka t'u bila Gabriel Touré morgue kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko forokɛ in bɔlen Buguni ale kɔni y'a muso ɲini k'a dɛsɛ k'a ɲini fin na k'a ɲini jɛ la a taara Sebenikoro ka commissariat de police n'o 9e kɔrɔlen ni ka taa tada bɔgɔ jeninin kan sɛbɛnnikɛla ko ko polisiw kɔni ɲininiw daminɛ karamɔgɔ de b'a sɔrɔ u sina ka kibaruya dɔ mɛn ko muso dɔ kɔni su danbɛ Gabriel Touré morgue la u taar'o lajɛ u taara sɔrɔ baba furumuso don sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye baba ye a y'a dɔn k'a fɔ nin y'ale muso ye tuma min na i b'a ye k'a fɔ muso in yɛrɛ a sara sacogo jumɛn na k'a bɛn'o tara k'a sɛgɛrɛ a sina ka ɲigi su la ten muso ka jɛnɛjɛ kɛra a ko k'u ka su don k'ale ka su tɛ a ma taa kɛnɛ kan k'ale ka su tɛ wa ale ka mɔgɔ tɛ a sara sa cogo min na dɛ o de ye furukɛ tɔɔrɔ mun na k'a y'ale janfa ale kɔfɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ ale tɛ min k'a ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ bi kunnafoni filanin ye an ye min bɔ dabaliban kɔnɔ u ka bi bɔli don Wajibate bi bɔli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur kisɛ kilevili o don Wajibate i k'a dɔn ba ka fisa janfan ye Wajibate i k'a dɔn inspecteur maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Fatumata Sidibe Fatumata ko Wajibate i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye nin di ban diɲɛ laban kɔni Ala de bɛ hadamaden yɛrɛ bɔ ni ka hadamaden kisi Wajibate ni masi ka kulusi jala la lebu ni malo Wajibate i k'a dɔn b'i sɔrɔ hali yɔrɔ jan dɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin ko in fana ye dabaliban ye nin mogotigi canajɛ in a tɔgɔ de ko FC 118 a n'a baden kɔrɔmuso fakele bakele o tɔgɔ ye MC o fana bɛ san 22 la Wajibate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ lycée la min ye kayikaw fɛ yen Wajibate nka wakansi o wakansi i k'a dɔn u bɛ taa fɔ Moti u ba baden dɔgɔkɛ bɛ yen u bɛ taa vacances kɛ u ba dɔgɔkɛ in fɛ yen o cɛ in yɛrɛ Moti o bɛ baara kɛ i k'a dɔn ONG dɔ la ONG ɲɛnama a n'a ka denbaya Wajibate k'a dɔn Sango Satali ninnu nana kɛ mugutigi ye Wajibate k'u kɛ canajɛ ye ka na sɛtanɛ d'u la Wajibate i k'a dɔn nin zan u nani i k'a dɔn bɛnkɛ kɔni f'a bɛ ta ka saba k'u damata so d'u ma n'u ko telefɔni o bɛ na n'u ko filimu Wajibate o bɛ na i k'a dɔn karinaliw ni fɛnw k'a bɛɛ lajɛlen i bɛ diɲɛ condition fɔ fɔlɔ ni mugutigi bɛ bila a kɔnɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Wajibate jaja bɛnkɛ in ye kakala kɔrɔ ye Wajibate k'a dɔn a ɲinɛna badenya kɔ a ɲinɛna k'a fɔ a balimamuso denw don Wajibate k'a dɔn sɛtanɛ nana don a la sɛtanɛ min n'a tɛ furakɛ Wajibate jaja Ala man gisira ya Rabbi Ala anu bisi bɛnkɛ o gɛlɛya dɛ bɛnkɛ kakala bɛnkɛ fasana koyi fasani ngɔrɔ bali ka kala kɔrɔ Wajibate k'o kɛ ko daminɛ ye min jara a kunfɛ n'o ti dabila Wajibate wakansi bɛ ba yɔrɔ min a ye kɔnɔ da a fila bɛɛ k'a fila bɛɛ kɔnɔ a fila bɛɛ kɔnɔ ta nin bɛ bɔ Wajibate k'a dɔn Kamanagan nana vacances banna a ye wariba d'u ma Wajibate k'a dɔn ninnu ye Kayi sɛgɛrɛ u selen Kayi min kɛ ba ye denmuso fila in bɛɛ kɔlɔsi a y'a ye k'a fɔ o t'u cogo la a y'u ɲininka ka busamisɛnnin guwan na a ma ɲɛ min kɔ a y'a fɔ fa ye a y'a fɔ fa ye min kɛ Wajibate k'a dɔn fa nan'u dakoro fali yɛrɛ i k'a dɔn ka laharata da jiriw la n'u ma kuma nin y'u sɔrɔ cogo di mun ni mun kɛra Wajibate a ma ɲɛ min kɔ u ko baba bɛnkɛ don Moti bɛnkɛ bɛnkɛ y'o gɛlɛya dɛ bɛnkɛ don min kan ka denw lakana ko bɛnkɛ don cogo di Wajibate u sɔrɔla ka don kuma na k'a ŋanamu k'a larowe sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛyara Wajibate ko mana gɛlɛ ka se yɔrɔ dɔ la a bɛ bin hadamaden daka nka min kɔni di ɲɛ o y'a fɔli Wajibate i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi nin ɲɔgɔnna ko kunda a ti ban Wajibate i k'a dɔn i ni fɛn min man kan kana sɔn ka gɛrɛ i la fɛn o fɛn bɛ se k'i kunu kana sɔn k'i ɲɛmu Wajibate a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ nin ɲɔgɔnna ti
ba duguba kɔnɔ wajabate sabula hadamadenya yɛlɛmana maanifin hakili yɛlɛmana a ko hali nin kamalen fana wajabate i k'a dɔn a muso dɔgɔnin wajabate i k'a dɔn o bɛ taa ka segin la a ka so wajabate kabini muso kɔni damanaja ɲɛ bɛ dɔgɔmuso in na a laban wajabate i k'a dɔn a bɛ to ka na so kɔnɔ a nakuma waati ma se n'an ka dumuni di yan n'an ka dumuni kɛ u bɛ tulonkɛninw kɛ lemuruba bɛ mini wajabate a ma ɲɛ min kɔ a y'o dalen to a ka so kɔnɔ k'i sɛlɛ a yi suru ɛnkɛ wajabate ko nin damanda nin de b'an ka jamana kɔnɔ hadamadenya yɛrɛ kɔni de tiɲɛna wajabate wa i b'a ye minnu na dutigi cɛkɔrɔbaw dɛ wajabate dutigi cɛkɔrɔba den caman bɛ yen muso caman bɛ yen nin kakalaya wale de b'u la lamɛnbaaw ka kɛto a ko nin ye kɛwale min jɛ ka jugu wajabate n'an ma segin an jogo kɔrɔ la wajabate k'a dɔn ala laban a bɛ dimi an kɔrɔ ala dimi dun o man ɲi mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili karamɔgɔ dɔ bɛ wɛrɛ ko waati dɔ ma se i ta yin fɔ sa a dafara ko tɔgɔ sɛbɛnni a fɔ ka na ayiwa min ye foli ni ta min ye an b'o ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nka min ye jɔnfɔrɔni ye nisɔndiya karamɔgɔ dɔ b'a bɛ baara in jɛ waati ni waati an bɛ taa dankɔrɔba in fɛ ka n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keyita an b'a n'a ka cɛdenw fo bɛ baara ɲuman min na lakana baara la Elhadji Mohamed Sako PDG entreprise Sako Holding karamɔgɔ dɔ b'a ni mouvement jamana kɔnɔ an b'a fo 15 ans Bugusigi la commune 2 la Masigikaw fɛ Joila région na Elhadji Youssouf Aïdara ale fana ye PDG entreprise Youssouf Aïdara la min ye sirako ni usine ko karamɔgɔ dɔ b'a ni ka taa bila jamanadenw ka hakilinaw sabatili la a ye baara kumaba caman de ta ni k'a ka dugu sigara n'o ye Masigi ye an b'a fo ka waleɲuman dɔ dankɔrɔba don an bɛ taa Kulukɔrɔkaw fɛ min ye honorable Eli Jara a y'a ka mariki bila Kulukɔrɔ i b'a ye k'a fɔ politique maa don karamɔgɔ dɔ b'a i b'a ye k'a fɔ maa dumanba